dingere yalle hamahoullah bajallo yuba hamahoullah madingere yalle hamahoullah bajallo yuba hamahoullah dingere yalle hamahoullah bajallo bajoba hamahoullah masajallo yuba hamahoullah bajallo yuba Shekne Keita Kinshasa kalandoni kanuba ufonye SS kanyura silabe shin abe pale kona kan sokoma Bamsa Adam adin sugo suguna alai da ne shana hamalla wele kabuye wele kan magola mago intilia na suma ya bi yere de la mago nyena nye baliya abi yere de la Bamsa wallahi billahi ngalila alala alaka bonga kaleni ma ni dambe buye la bayo kanubila ni ya wele mina enko abike sabu alak buye kade alai atajallo bajoba hama na akla yoro jango te koy ngo se sala musoma ku menyono eyuba Bamsa na akle bo kala mage jallo hama munde yake ngere nyale hama manyuma Bamsa kanan galo dala manyuma kanan galo tigaye manyuma kana jamfa Bamsa manyuma di mashita ka ne ala chedon asajallo to ma amala ni ye mogo nyuma min kanu de o de bi mogo nye ji ani lahara Bamsa ko afo anya ko an ga nan jigi da alaka jonga alkiyama do ko sabu ko beba ko yanyera kun o te chen yiri amala yiri minde Bamsa kalan kuma te de mina di ma kunvin kuma na yiri amala mame mbi kasola abse ka mogo nya yere wa amala ibaji mame mbi kasola abse ka yere ka boli kuma fowa balido jonde ba kuma fo aka mamunu be kenama ulle boli ke hamahoullah fo sababu nyuma be soro babla Bamsa alkiyama do ni bekera bolola otma jonde be ka jonga intervention ke baye yalle hamahoullah man reziri de kanadala yo asajallo uka fara auna munun tugura shekula mamunun dara shekula ka tugula uka sabalu koro Wanda ala ya fuye Qur'ane kono de bana yele senyi ni kase ale alama a foru ye Qur'ane kono ma shiti ala soro yere kolola ibi to ma dola o tugumbe ma dola ka tasa ala kirama sallallahu alaihi wasallam ala kira de beka dunda ye nga beka soro yere de fika seme ma dola sida hamira haidra be pointing na banya me de ko ribasiti la ngai ka patron me tuba de papa haidra eyuba shakti jane haidra ko ribasiti la hibe yoro janna ay laji toma fonye lay kallu haidra toma kana soma minge ablay sisi anta to jige ko ma bongono ala kan nasrani here hamahoullah kala new yere bonya tasrifu la de Bamsa yere tasrifu la de yesrifu ye jen yoro majigine do sabu ni majigi ala de bi korota ngam ko fara srifu la de srifu kala baye Allah taala de srifu ka kala ke baye Allah taala de ulla pasa baye Allah taala de mulla maru baba siraqati baba nureli baba sina ali baba Sena Ali se ko dede Bamsa baba eto do masigudu Sena Ali babe bo segu de trawala abo futa kindela hamahoullah buye shagati babe bo futa kindela asajallo bajoba be kasim fa be kasim ba ango Mahamadou Shana babe bo segu de hamahoullah alibe baba jonde be buye ni malenya che ko afonye mo baba buye fashana hamara hamahoullah bangina maldela ya segu ya haidu baba buye ba abangina segu yande segu ka dedo afa Mahamadou Shana bangina maldela nyoro ko ka frashana deuna yale hamahoullah ay darabuye tike chie tigi fe oye chenga chie mi babulo ibado amalla aserifu majalo de Abdurrahman Sillafo ka barakada pointing mar Abdullah Silla ko basitila amalla ilayla ambi alatanu ambi barakada Allah ni kalandiya soroli ala mangara shana hamalla ka kalandiya nyumanye soro dan shana ka kalandiya soroli angata ne chede
Ni tiɲɛ de Bamusa ɲuman dɔnbaliya man ɲi dɛ. Bamusa fitiriwaleya man ɲi dɛ. Bamusa Shana Ahmad Hamahoullah taali a ka taama fɔlɔ la a segilen ka na Ɲɔrɔ mɔgɔw bɛ taa ka taa foli k'a la. Fatɔkɛ dɔ tun bɛ Ɲɔrɔ sugu fiyɛ cɛmancɛ la kurusi t'a la duloki t'a la. A yɛrɛ wulila a bɛ taa jama nɔfɛ. A nana gɛrɛ a y'i sigi. Mɔgɔw b'a la ka don waati min ka Shana Hamahoullah fɔ a yɛrɛ donna a kulukutu. Bamusa k'an sigi k'an bɛ Shana Hamahoullah ka kabakokow fɔ wali Buye ka kabakokow ayi o bɛ komi an bɛna fɛn dɔ de fɔ an karamɔgɔ la ayi. Aw m'an dɛ de nka na Ala ye tiɲɛ jira maa min na o bɛ tiɲɛ ye. Énergie la Ali Kɔnɛ Buye ka kabakokow tɛ fɔ k'a ban nka an m'an da a ka sabu n'i bɛ kuma ni mɔgɔw ye i bɛ kuma ni mɔgɔw hakili bɛ min faamu sabu Ala ko ye fɛn ye a bɛ hakili sanfɛ hakili t'a ye. O ye ko gɛlɛn ye dɛ Mama Karabɛn tɛ fila Marakala jɔn de la k'a taatɔ ye dugu la jɔn deli k'a ye k'a taara moriya kɛ dugu wɛrɛ la foyi daɲɛ tɛ Mama Karabɛn ta la a ka so nkalon don wa Ala ye bonya d'a ma ka yɛrɛmajigi d'a ma ka sabali d'a ma ka wari d'a ma ne ka kuma don wa tiɲɛ tɛ wa anw tɛ nkalon da maa si la o ye barika de ye Mama Karabɛn ta fa yan'a ka sa a y'a fɔ Mama Karabɛn ta ye a ye dugawu k'a ye ko cɛw bɛ yaala ka min ɲini Ala k'a d'a sigilen ma cɛw bɛ samara d'u sen na ka fɛn o fɛn ɲini Mama Karabɛn ta b'a sɔrɔ k'a to a ka so Ala de y'a k'a ye. Basiriki den ye hɔrɔn ye dugutigi den ye hɔrɔn ye Lasana den ye hɔrɔn ye Filani fila den ye hɔrɔn ye dugutigi den ye hɔrɔn ye Fatumata Senbara i ni sɔgɔma Tawiru den b'i fɔ k'i barikada juguw la don o don Makaja den i ni sɔgɔma Jaba den a bariki ye Ahamadu Ba i ni sɔgɔma Mahamadu Ba i ni sɔgɔma Oroba a bariki ye Basiriki Ba i ni sɔgɔma Tahiru Ba i ni sɔgɔma Fatumata Senbara musoya tɛ maa tiɲɛ de depuis Ala ye diinɛ in da muso tɛ kɔfɛ joli fɔlɔ min bɔnna Ala ka dugukolo kan an y'a mɛn a bɔra musow de la diinɛ nɔfɛ hala ma mɛn dɛ marifa da jɔlen Buye Mahamɛd Ulu Shana na Ɲɔrɔ min donna ni marifa cɛ n ko muso t'a fɛ tigi da a bɛ Ɲɔrɔ Alpha Umar Konare tile la hala ma mɛn musow tɛ kɔfɛ dɛ musow de ye fɛnba ye Ala bolo nka Bamusa ni muso b'a fɛ ka bonyaba sɔrɔ i ka to cɛ kɔfɛ an fa y'o fɔ an ɲɛ dɛ Buye Mahamɛdi a ko muso ka bɔ olu bolo ko muso ye sanu de n'i ye wari caman sɔrɔ i bɛ taa mara banki la nka n'i ye sanu sɔrɔ i bɛ donna i ka so kɔnɔ k'a bila fɛn kɔnɔ k'a bila fɛn kɔnɔ k'a lasago ko muso b'an bolo ten de nka musow ka to cɛw kɔfɛ Abdurahmane Silla Côte d'Ivoire kalandenw ni kanubaw fɔ n ye Ahamadu Mba Silla Côte d'Ivoire kalandenw fɔ n ye Petit Kuma kɔri basi t'i la Brazza dugukolo kan Ahamadu Silla Pointe-Noire kalandenw ni kanubaw fɔ n ye ne badenkɛ ni ne sinji n b'i fɔ k'i barikada Amusko Traoré kɔri basi t'i Algérie Babu ya Silla k'i fɔ k'i barikada Silla biba Bayisu Sanogo bɛ Kayikaw fɛ k'a ni sɔgɔma Banjugu Kamara bɛ Kinshasa k'a ni sɔgɔma Bakari Dibasi bɛ Ɲoro Bakari Dibasi bɛ ka foli fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye Bamusa Fatumata Senbara dɔɔnin fɛ ka se bi ma k'a dɔn ka se bi ma ma deli ka hami foyi la nka n b'a fɔ Fatumata Senbara juguw ye k'u ka sabali Ala de y'a ta k'a ye sababu ɲuman ye jɔnni ye Alimami Fofana ka payi Fofana
foni ya te na kan sa de bamsa ne ya fi nga kuma damina ngo ala ye min ke ala kira ye kira o cela nga yo ke shana hamala wolu yu cela ala me ala kira bangina makandi ala monami ala kira bangina maka atara lamo yara madine shana marahama allah bangina yara me segu jamana nga kamba sa ko atara mi atara lamo nyoro kira wala kunfin de kera ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam shana hamala de kera wolu la kunfin nga kira munun nana yano unale uye ala kira kofo kira fafen nana ube ya kofo ale na ka kunfin ne ale de kunya kira ko nyemo goye shana hamara hamawla ka kon analinye kutubu munun temena woluju munun temena ya kofo nema deliga finya na ngo farafin folo me shana hamala kofo wodi kira allah sho murtali akalamba be ningala bamsa shawri limani uba kalaw na kuma imbe nga munna ubi banshana hamala de ka bunya kumana faraje folo me shana hamala tanu de bamsa o ya tanu okumbe sahil atoko di Muhammad Sakiru o ya so shana hamala mana alaka dugugulo ka folo tanu inkele de kofe sam mugana sabade shana bangina bamsa junde ni shana kelenye kalande o aisha na mine akatugwala shana de juni Muhammad ul shana aka nan galo da buye la aka nan galo da buye deuna buye ma min fo au kano fo de buye ma min ke au kano ke ai da buye la aka wasani buye ba wasa jin lara Sheikh Keita Kinshasa kalande onu kanuba ufonye SS kanyura silabe shin abe mane kona kan sokoma